Abu Safina Jara an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ radio ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲumani Wɔrida sugu la ni maa mun sera Wɔrida sugu la i bɛ kɔrɔnfɛn fan k'o lajɛ antenne jan bɛ sanfɛ o de radio Nura FM ye nin waati na mun ye Aïda Furucɛ n'o ye Bashakina Keita an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na an yɛrɛ tɛnɛmuso n'o bɛ tanti VIP kɔpɔ tanti Ajaratu Tarawele ka bɔ Kalaban Kulubilenni na tanti Ajaratu Tarawele foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara sirajan taama an b'a dabɔ kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ mun ni bɛ bɔ n'a ye sɔgɔmada in na o de soit de Bamako wula Laya Jara a kumara ka ɲɛsin mun ye Amadu ko mun n'a tala ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ nin waati na ko wuli ka jɔ belebele o seginni bɛ o bɛ sen kan bi mun ye boulevard de l'indépendance la malidenw nabɔ ka t'u ka dusumakasi ni k'o yira ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw ma mun ye Laya Jara ye a ko mun ye boulevard de l'indépendance bi jumadonya na n'a bɛ bɛn janvier kalo tile 14 ma Abu Safina Jara a n'a fa ye n'a fɔ lahara bɔlɔngolo o sabu kɛ malidenw nata yira mun ye k'u ka dɛmɛ ta ni ka transition fanga ni ka a sɛgɛrɛ kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ premier ministre n'a bɛ docteur Sugel ko k'a la Mayiga ko fɔ fo ka taa fara mun ye gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kan Abu Safina Jara u bɛɛ lajɛlen na ye kɛnɛ in kɔnɔna o la Abu Safina Jara mun ye kɛnɛ in juma tɛ seli ye wa mun ye Imam Umar Jara ale kɔni na maaw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔla seli bi a na juma seli a dugawu kɔni k'o kɛ kosɛbɛ Abu Safina Jara a ko nin kɛnɛ mun ba mun na a bɛna sigi bi malidenw nabɔ i n'a fɔ lahara bɔlɔnba o sabu kɛ mun ye CEDEAO ye ŋaniya juguya mun ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ an nabɔ k'o yira k'a fɔ ko mun ye an ka fanga marabaw n'o bɛ transition marabaw ko fɔ ko an b'u kɔ bi wa ko an b'u kɔ sini Patrick ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye IOMA marabaw fo ka taa fara mun ye CEDEAO kan olu ye ŋaniya juguya mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ ani mun ye nanzara jamana minnu fana bɛ n'olu faralen don u kan nin waati na ko malidenw kɔni na bɔ k'u ka dusumakasi ni ka a sɛbɛkɔrɔ yira ka ɲɛsin u kɔni ma Patrick ka fɔlɔ mun ye Laya Jara ye a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ jɛkulu caman ne faralen ɲɔgɔn kan bi ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye boulevard de l'indépendance o kɔnɔna o la hali banabaatɔ ko jɛmakɛ maa si toli ye kɔ bɛɛ lajɛlen ka taa yira k'a fɔ k'u bɛ an ka fanga marabaw filɛ ka hakilina mun ta nin ta k'u b'u kɔ bi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yɛrɛwolo dɛbɔ sur le rempart n'a ko fɔra a tɛ mun ye Adama Jara bɛn le cerveau a t'ale ka cɛdenw ko fɔ wa o fana na ye kɛnɛ in kan docteur Alain Bokoum Abu Safina Jara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na ye kɛnɛ in kan a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ kunu n'o bɛnna alamisa don ma kunnafonidilaw kɔni k'o welela mun ye bourse de travail o kɔnɔna o la baara ninnu bɛna boloda cogo min na bi k'o sɛlɛ ni k'o lase kunnafonidilaw kɔni o ma Patrick ka fɔ la a ko kunu a kunnafonidi kɛnɛ kan Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman kɔni i ka dusumakasi ni k'a ta ka ɲɛsin Faransi ma koyi Macron ni ka jamana maa caman ye ka dusumakasi ni k'a ta k'a ɲɛsin a ma o bɔlen kɔfɛ kuma caman kɔni o fɔra mun ye Alassane Dramane Ouattara ma a don ale mun kɛlen bɛ ka ŋaniya juguya ta ni ka jamana in k'a sɛgɛrɛ nin waati na Abu Safina Jara a bɛ Faransi ka baara o de la mun ye maa caman kɔni ka ŋaniya k'a ta k'a ɲɛsin a ma k'a yira k'a fɔ ko a ye baara mun k'o sigi sen kan ko fɛn don ko malidenw tɛna jɛn n'a ye bi wa ko malidenw tɛna jɛn n'a ye sini fiyewu Abu Safina Jara mun ye Laya Jara ye a ko hali wele bilalen don an ka alisilamɛw ma diinɛ ɲɛmaw i mana kɛ diinɛ o diinɛ la chrétien diinɛw hali an ka taabolo kɔrɔ maa minnu bɛ yen ko wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma bi ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye boulevard de l'indépendance o kɔnɔna o la Patrick ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye anw ni communauté internationale an kɛlen bɛ ka juru sɛbɛkɔrɔ sama an ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ anw ye chronogramme kɔni k'o d'u ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye transition ko a bɛna san 5 kɛ Abu Safina Jara o de kɛra sababu ye ka na gɛlɛya caman ye nka nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ ko mun ye o chronogramme ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ koyi ko mun ye kalo 22 ko o de kɔni ko o dira nin waati u la kosɛbɛ dɔ bɔra la bilen ko dɔ bɔra la cɛw kana segin ko sa ayi bon i b'a dɔn problème yɔrɔ min na transition in san 5 a ka ca proposition de kɛr'u ye mais o m'a faamu ni ko k'a daminɛ kalo 6 ka se san 5 ma proposition de kɛr'u ye ba ɲɛna ta furanjɛr kɛ ayi problème yɛrɛ tɛ o problème tɛ n y'o de f'i ɲɛna hali kabi kunu a bɛ wagati bɔ bɛ ka nin kuma in f'i ɲɛna problème tɛ o problème tɛ chronogramme ko la koyi partenaire yɛlɛmali min kɛla dɛ problème in bɛɛ lajɛlen de b'o yɔrɔ la
Abu Safina Jara ko bi ko sigata la malido nabo inna fo dakono ni mu ye boulevard de l'indépendance la o siratigɛ la sa anga sherifikɛ n'a bɛ buye Haidara n'a b'ale ko fɔ a ko k'a bɛ wele bila a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen o ma Mamadu ko buye ka di ye Mamadu ko k'i bɛ Cheikhna Amada Amawula ni ale fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka taa jukɔrɔma tintili kɛ ka ɲɛsin an ka transition fanga ko ma ko sababu kɛ mun ye communauté internationale bɔlen filɛ ka ŋaniya juguya mun tani kɛ an ka jamana ka a sɛgɛrɛ mun ye janvier kalo tile 9 tɛmɛni Accra jamana la ko wele ka bila bɛɛ lajɛlen ma an ka taa yiru la k'a fɔ ko Mali an kɔni ye ɲɔgɔn sen k'o bila nin waati na an bɛ ka ɲɔgɔn bolo kɔni ko o minɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye histoire de Baba ko ale kɔnɔ Laya Jara kalimukalatigi ale Abu Safina Jara i bonya o b'a la. Bede kɛra k'a fɔ an bɛ Laya an b'a fo k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant a ka bi sɔgɔmada bɔli la Mohamed Haidara a ka sɛbɛn don sirifukɛ a kumana koyi a ko kununko kunnafoni a kɔni bɔra k'a bin i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jumɛn ne don i n'a fɔ k'a fɔ Union européenne k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransi la ka taa bila Alimanw na i hali ka taa bila Britanniques la n t'a dɔn k'a fɔ jamana jumɛn ko don tugun k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni a bɔra ka bin kunnafoni min tali kɛ fɛn min na o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ yanni janvier kalo ale ban waati cɛ yɔrɔ min bɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ diɲɛ tubabu jɛkulu cɔ la n'a bɛ wele ko Union européenne a k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere wɛrɛ min ni o bɛ se ka ta k'o foro anw kun a k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ o labɛnw na ka hali bi wa parce que b'a fɔlɔ a ko di n'o ye Mohamed Haidara a kɔni y'a jira k'a fɔ kununko nin kunnafoni a bɔra ka bi dɛ Union européenne a k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɛlenkɔrɔ kɔ k'a ka ɲagini berew ta ka anw sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko Union européenne maaw u ye lajɛrɛ belebele kɛ kununko lajɛrɛ in bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ ka minan biri minan kɔrɔ hakaja filen bɛ se ka biri filen kɔnɔ cogo min na o kun ti dɔwɛrɛ dɛ o ye k'a fɔ walasa CEDEAO kɛlen filɛ ka ɲagini min da ka jamana in sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ se k'u ta ɲagini bere ta cogo min na o labɛnw kɔni ko u y'o baaraw daminɛ kununko wa k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo a laban waati la ko n'a y'a sɔrɔ chronogramme i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na calendrier électoral min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ calendrier élection a bɛ se ka kɛ waati kunkurunin kɔnɔ cogo min na ni Mali faamaw kɛrɛnkɛrɛnɲɛna autorité transitoire minnu b'an kunna sisan n'u ma o fɛɛrɛ n'o dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko yanni janvier kalo ban waati cɛ fɛn min bɛ wele ko Union européenne olu fana ko n'u ka ɲagini bere ta ka fara k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO olu ka ɲagini bere kan i n'a fɔ ninnu kɔni u y'a jira kɛrɛnkɛrɛnɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o bɛ Faransi cɔ la n'o ye ministre des forces armées k'a dɔn k'a fɔ Florence Parly ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ olu ka sɔrɔsi bayirika caman na olu bɛ Mali kɔnɔ dɛ n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ yan nɔ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ islamiques la n'o ye bamanjiw ye diinɛ marifatigiw olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ boloda k'a dɔn k'a fɔ u bɛ k'olu kɛlɛ cogo min wa k'u bɛ ka faali min da u kan o n'a ta o ta k'i k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka malidenw walima an ka transition ɲɛmaaw olu ka tila ka t'u bolo di maa wɛrɛw ma minnu ni olu bɛ wele ko des groupes paramilitaires n'o ye sɔrɔsilakaw ye minnu ni u bɛ bɔ Russie jamana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ nin sɔrɔsilaka minnu filɛ nin ye n'u bɛ bɔ Russie jamana kɔnɔ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ kabini décembre kalo la olu ye sanction ta ka u ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ka sanction ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko groupe Wagner k'a dɔn k'a fɔ u ye jamana fɛn o fɛn kɛ Florence Parly i y'a jira k'a fɔ ko u ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fɛn min bɛ tali kɛ dantɛmɛ walew la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu de kɛ koyi o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ni a fɔra k'a fɔ ko olu bɛna Mali dugukolo kan wa i k'a dɔn k'a fɔ ko olu n'an gwara da o la dɛ o tuma u ye sanction ta ka Wagner ɲɛmaaw k'u sɛgɛrɛ wa maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu taar'u tɛgɛ di Wagner maaw ma n'o ye Mali transition ɲɛmaaw ye wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲagini bere na ta ka u fana sɛgɛrɛ dɛ jango k'a fɔ ko CEDEAO kɛlenkɔrɔ kɔ k'a ka ɲagini bere ta wa olu fana b'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ ɲagini bere ka fara ɲagini bere kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yanni janvier kalo ale ban waati cɛ k'a dɔn k'a fɔ Union européenne k'u bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere min ni u bɛ se ka ta k'o da Mali kun k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Haidara ale ka sɛbɛn don Mohamed Haidara sirifukɛ foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara nin waati n'an b'a jira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲuman ni Wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43
03 ama fo Yusufu Suguyana kwa ka bla mugani la mugana sabali abanga ne koyi abanka ne jumeyoy Selen tama amadabo indépendant ne be mbolo do me boni aliye Musa Bilal Sidibe ke akumara ako kanyashi munye sidao flaka ngani ajuga mutani kanga jamana ka sigere munya anga badala bugu imamu ye na be imam Mahmud Diko kufo Diko akumara de akoni kumara kanyashi femu ma o de muye basigi o besika na jamana kono la tuko muna ayayi la fena ka foko munya anga jamana ko afena sidle no muye jamana woro la na fo jamana woro fena sidle ma ana tuko muna fatriba ka fola kanyashi munye sidao ne iye maka ngani ajuga munu ya taka jamana koni ku sigere imam Mahmud Diko abora akadade okona la jaro koni be ayo shela munye bololo koni osanfela ula janu nuna ibina ka foko munye imam Mahmud Diko ka be wole koni blako siga foko de be ko bela jilen ko uba ko manake tugo ko siga foko o de ba ina fo anga jamana nyama no be colonel Ashim Kuita ale ko fo ale ya ira ka foko dalele no bela jilen na be sido ma ko no ko dalele no bela jilen siga foko be segana anu chenyo tumuna fatriba ka fola munye Musa Bilal Sidibe akoni imam Mahmud Diko abora ka korofo muninka ashele Abu Safna jara akoko ni korofo yi ko ale imam Diko kale ye maula somi ko amena kanyashi muye sido mauka ni sanction munu ya taka jamana ko nika asgere ko ale ye maula somu na amena imam Mahmud Diko ko nimsa ko bele ko ode ko gani ko njete mina kalaje jamana fama fana be olu sidle no anga jamana ula ko ina fo anga jamana ba maliba afana sidle no muye jamana chama na toko muna Abu Safna jara imam Mahmud Diko ka fola akoko muye jamana no ni man sanction mun talen flega jamana ka asgere ko jamana ni man ko sido maw ko nga feren da balle tige muye jamana ubiseka ademe toko muna imam Mahmud Diko ako ale dangalelendo ka foko gele mun na fle jamana ko lata duna na to la ko siga fote la ko jamana ko anawuli ka jo senga ko Abu Safna jara muye Musa Bilal Sidibe ale de kumalendo akoko muye imam Mahmud Diko Allah fasali to mun be nanka mako coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Diko na ko fura atese ma si ko fawa lu fana kuna foni ninka ashela kunu yaira ka foko am domina na foko bi ko wuli ka job bela jelen ka senga nga jamana maraba fe wala sa munya on communauté internationale na beji ma ko fo am seka do dakalen fa to ko mun am seka bo dakalen o fe ga munya albi semasie ko ubarano amanya ka foko beke o ka ke malidonga ake okona la akake ka malidon ko ko bunya o ka ko kona la ko imbela jelen ko afura ye odi Abu Safna jara munya semasie yaira ka foko wuli ka joko ka senga jona munya retour à l'ordre constitutionnel ko obaro be seka bulla to muna jamana okona la imam Mahmud Diko akoni yaira ka fami domine na foko bi wati sera ko anga nyon sion ko bla ka anga nyon bolo ko ni ko umine mali sirilo no jamana warla ina foko jamana wara sirilo no anga jamana na to muna sero mawflaga ninga na juga mutani ka anga jamana ka asegre ko jamana ko anini mangan koy nganga feren daballe tika senga na be sida shuba nun ko fo ku nganga feren dabali bela jele tika senga ka jamana ka ademe o sabu ka sigata la jamana abe gele okona la kuna fone fle anya sama ka bo indépendant okona la Abu Safna jara ibunya obala bele kero ko fo indépendant ni yabla na sama ka gorena Dawda Sangare aka sebenu ne ay ka do ka fo femi metalika Dr Shokel Kukala Maigala i ka do ka fo aka jereje kulu tongoro me mamunu be no bi wole ko M5 RP akwi ka do ka fo ku ba fa ka takli danye de joyen ka takli ga joyen Dr Nyeke non Dr Nyeke M5 RP abo ay mngula 50 coin apma chaya mede sa ko senga ko kuma blasa ante yo ante mana ko kangwe nyaro ante mana yenga proportion ne kera senga ko kuma nga dabla ante mana yenga bede kero fo Dawda Sangare ale ka sebena aya yira ka fo ko janvier kalo kle wolonvla fe mi metalike lettre do akoni sebena ka do ka fo comité stratégique M5 mo fe kerengene yana ka do ka fo Shokel Kukola Maiga ani mamunu ngume jereje kulu tomi ni o kera sababu ka wuli ka jo ka boloda wuli ka jo mi ni o kera sababu ka Ibrahim Boubacar Keita ka fa ka d'Afrique po mi ni akara utukalo kle mugan en 2020 na utukalo kle temps
2018 san 2020 k'a dɔn k'a fɔ min ni a kɛra o waati la Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ coup d'état filanan tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ Dr Shokɛli Kukala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita ka danaya k'a ta ka da a kan danaya min ni a talen filɛ nin ye ka da Shokɛli Kukala Mayiga kan a ye k'a dɔn k'a fɔ tɔnden minnu ni a ni olu jɛra a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi tɔndenw dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko tɔn min ɲini ka ci 2 ye wa tɔn min ɲini ka fara 2 ye ka d'a kan M5 a bɛ ɲini ka kɛ 2 ye ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga waati min na a sigilen filɛ fanga la a bi n'a fɔ k'a fɔ baara minnu ni a bɛ k'olu kɛ a bi n'a fɔ k'a fɔ o misi ni o dusuma tɔɔrɔ o kɛn bɛ ka tɔnden wɛrɛw sɛgɛrɛ minnu ni olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na Shokɛli Kukala Mayiga jɔyɔrɔ min ni a bɛ a bolo bi min ni o ye premier ministre ye ko o bɛ se ka bɔ a bolo cogo min na dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ assise nationale tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ hakilinaw kɔni nana bugun min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ kalo 6 la ka taa bila fɔ kalo san 5 baɲango la ko ka o di k'a dɔn k'a fɔ transition ma Fasiriba ka fɔ la a ka tɔn jɛkulu kɔrɔ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya M5 mɔɔw k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ye lettre sɛbɛn bataki sɛbɛn Sheku Umaru Sissogo k'a dɔn k'a fɔ ka taa se maître Ali Bachir ma i k'a dɔn k'a fɔ Aliyu Sangare Koniba Sidibe Madame Si Kadiatou Sow premier ministre kɔrɔ ni o de ye Modibo Sidibe Far an ka wuli a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ye k'u ye bataki sɛbɛn bataki min b'a yira k'a fɔ ko premier ministre ne ye Shokɛli Kukala Mayiga ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sikafɔ dɔ ka kɛ koyi sikafɔ dɔ ka kɛ comité stratégique mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko Shokɛli Kukala Mayiga a sigilen ni sisan cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ min bɛ se k'a to min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na ko baara a bɛɛ lajɛlen ka ɲi u tɛ se k'a fɔ baara a man ɲi wa u tɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ka ɲi o tuma ko an bɛ waati min na komi sisan Dr Shokɛli Kukala Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ a tɔnden jɛkulu minnu ni ani u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a dafiri k'a dɔn k'a fɔ ko a jɛrɛjɛkulu kɔnɔna na maaw bɛ bi minnu ni u t'a fɛ k'u ɲɛ tɛnɛ docteur ye dɛ Shokɛli ayo kɔni bɛ yen maaw b'a kɔnɔ ayo kɔni bɛ yen o bɛ yen o ma dogo koyi Abu o bɛ yen dɛ siga t'a la dɛ ɲa dɔn o kɔni bɛ yen nka an b'a fɔ cɛkɔrɔba ninnu ɲɛna u k'u bolo jigin sa ɲa dɔn jamana in dɔ k'a bolo a y'a bolo jigin ayiwa Fasiriba ka fɔlɔ ni o ye Dawuda Sangare a y'a yira k'a fɔ ko waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ k'a fɔ kɔrɔfɔ dɔw bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min bi a tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga a ka baara kɛcogo k'a lagosili ta k'a sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ o kɔrɔfɔw bɛ yen a ka jan k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka cɛnjala minnu fɔ Nations Unies ye k'a daminɛ Faransi la i ka dɔ fɔ ka taa se fɔ Union Européenne ma Shokɛli Kukala Mayiga a bɛ ka baara ɲuman minnu kɛ bi a bɛ ka baara minnu kɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a tanu ka se Asimi Goita ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin tanu ni minnu ni u taalen filɛ nin ye ka Shokɛli Kukala Mayiga sɛgɛrɛ a bi n'a fɔ k'a fɔ tɔnden wɛrɛw bɛ yen minnu ni u hakilila tɛ nin ye dɛ o de sababu la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi a fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ M5 RFP la k'a tilamɛ 2 ye bi wa k'a dɔn k'a fɔ dɔw ka hakilina ni k'a dɔn k'a fɔ Shokɛli Kukala Mayiga ka hakilina ko kelen tɛ tuguni dɛ o sababu la k'a dɔn k'a fɔ u taara ka taa yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Shokɛli Kukala Mayiga la k'a dɔn k'a fɔ ko hali démocratie min ni o sɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ san 1991 waati k'a dɔn k'a fɔ ko Dr Shokɛli Kukala Mayiga hali waati dɔ la a kɔni ye kɔrɔfɔ cɛjugu dɔw ta i k'a dɔn k'a fɔ ka démocratie maaw k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko démocratie kabini a nana an ka jamana in kɔnɔ ko ale ma sin ka jɔyɔrɔba ye démocratie a kɛbaaw la wa ale ma jɔyɔrɔ ye démocratie in na dɛ fɛn min bɛ tali kɛ ka jamana k'a don a senzabara kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ jamana k'a bi a senzabara kɔnɔ k'a bi dingɛ kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie maaw don koyi Shokɛli Kukala Mayiga waati min na a ye nin kɔrɔfɔw fɔ ko ninnu kɛn bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ a jɛɲɔgɔnkɔrɔw n'o ye M5 tɔndenw ye ko a dɔw bɛ yen minnu ni u fujeninen don Shokɛli Kukala o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ a dɔw ka wulikajɔ ti dɔwɛrɛ bilen hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ fara transition a kuntala kan min ye san 5 ko ye a mana kɛ hali san 2 ye o a kɛra hali kalo 2 ye o u b'a fɛ maa wɛrɛ k'a kɛ min tɛ Shokɛli ye dɛ ayi sisan kɔni kunnafoni filɛ u b'u k'u ɲin kɔkɔ kɔni bɔ Shokɛli la dɛ u b'u k'u ɲin kɔkɔ lahawula ayiwa ne ko a ma nɔgɔ dɛ jamana in kɔnɔ Ala ka sabali d'an ma an yɛrɛ ka ko kɛ ne kɛra ɲɛmaa ye awɔ ayi olu caman hakili ka tila ka wuli ka bila ne contre la caman hakili ko partage de c'est pas comme ça an b'o bolo de ka ou bien olu ɲɛna k'a fɔ ko Shokɛli mana na min kɛ a na place ba dɔ di u kelen kelen bɛɛ ma ayi maa caman murutilen don M5 kɔnɔ a bɛɛ y'o ye a jɔyɔrɔ sɔrɔ quoi a bɛɛ y'o ye an ye kɛlɛ kɛ
an jɛrɛ ka kɛ tan an ma jɔyɔrɔ n'i y'a ya bi anw sababu don o kuma ye ka tila k'a kɛ tan non c'est pas comme ça jamana jɔ tɛ se ka kɛ ten dɛ a tɛ kɛ ten o ko bɛ ten nin ko in bɛ yen nin a banna gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara dɔwɛrɛ tɛ ko ye a banna ko in bɛɛ lajɛlen ni o di ayiwa n'Ala sɔnna o sabu kɛ hakili la k'a fɔ ko in kɛra cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ka n'i ta ni sɛlɛ ka taa i n'a fɔ Laji Burama fanga tun bɛ cogo min na o de banna pewu o banna pewu ayiwa a banna kunnafoni filɛ a banna Dawuda ka sɛbɛn don min na a bɛ indépendant kɔnɔ Dawuda foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Sirajan Tama hali bi an bɛ taa n'a ye indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛ n na ayiwa mun ye i Dunbiya a kumara a ko mun ye INTM n'a ko fɔra a bɛ Union nationale de travail du Mali a bɛ olu kofɔ olu kɔni bɔlen ka zolen kɔni k'u da nin waati na k'u bɛna dɛmɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin transition o ma u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin transition ma dalilu jumɛn de b'u bolo a ko la Patiri b'a ka fɔ la a ko siga t'a la jamanaden bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko mun ye CEDEAO fo ka taa fara mun ye UEMOA kan u ye ŋaniya juguya mun ta ni ka jamana in kɔni k'o sɛgɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna k'a fɔ ko mun ye Union nationale de travail du Mali n'a bɛ INTM kofɔ ni ka taa fara mun ye Conseil national de la société civile ani ka fara mun ye musow ka jɛkulu bɛ n'an ka ma ko kafo fo ka taa fara mun ye CNJ kan n'ale bɛ sifinnakaw ka jɛkulu o kofɔ ani sani ka ciyaman kunu u kun bɛ bourse de travail kɔni na u ye kunnafonidilaw k'u wele u fɛlata ni k'u lase mun ye kunnafonidilaw u ma Yakuba Katile ale tɛ INTM ɲɛmaa ye wa a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi olu kɔni ka dɛmɛ ko a bɛ ta ka transition k'o sɛgɛrɛ koyi ka ɲɛsin mun ye CEDEAO a ye ŋaniya juguya mun ta ni ka jamana ka a sɛgɛrɛ Yakuba Katile a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a ko k'u dɛmɛ ko a bɛ ta ka transition fanga k'o sɛgɛrɛ o sabu ka transition maraba minnu bɛ nin waati na u bɛ ka baara belebele minnu sigi sen kan n'o fɔlɔfɔlɔ ye kɛlɛli yuruku a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na dunko jugu min n'o tun b'an ka jamana la e k'a ŋɛnɛmu i muso b'a ŋɛnɛmu i denw bɛɛ lajɛlen b'a ŋɛnɛmu ko o kɛlɛli min n'o bolodalen nin waati na ko mun ye transition fanga k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ an ka jamana a sɔrɔ bolo fɛn fɛn tun bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nansara jamana dɔ tun bɛ na bɛɛ lajɛlen sɛlɛ Abu Safinɛ Jara ni ka taa n'a ye u ka jamana la mun ye transition maaw kɛlen bɛ k'u sen da o mun kan nin waati na INTM ko o kadiri kɔnɔna la k'olu bɛ dɛmɛ ta ni ka transition ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Yakuba Katile a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a ko mun ye CEDEAO filɛ ka nin hakilina mun ta ni ta olu b'a sɛbɛkɔrɔ kɔngoyi wa u tɛna jɛn n'a ye bi u tɛna jɛn ni CEDEAO ni UEMOA ka nin hakilina in kɔni u ye Abu Safinɛ Jara n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Yakuba Katile INTM ɲɛmaa tɛ wa a ko n'i y'an ka jamana in jateminɛ k'a lajɛ anw ni jamana caman denkunnen ni ɲɔgɔn na wa an bɛɛ lajɛlen taabolo ye kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen sirilen don mun ye ko kelen na ko an ka jamana ko an b'o bolo kɔni kan mun ye Yakuba Katile INTM ɲɛmaa tɛ wa a ko a diyara maa ye o a ma diya maa ye ni jamana in n'a a dafirila ɛsika t'a la jamana fɛn fɛn n'a bɛ Sahel kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a bɛɛ lajɛlen b'a gɛlɛya o sɔrɔ wa o dɔrɔn tɛ koyi i bɛna ye k'a fɔ ko ale kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen Afrique de l'Ouest jamana fɛn fɛn bɛ yen ko ni jamana in kɔni ko n'a sigira sen samara kan k'u sigi n'a ye k'a fɔ k'u fɛnɛ bɛ dɔɔnin kɔni k'o sɔrɔ ko in na Abu Safinɛ Jara mun ye INTM ye u ko k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye conseil économique social o ɲɛmaaba fɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'u nin kɛnɛ in kan k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka an ka transition fanga u bɛ ka wuli ka jɔ mun ni ko o bila sen kan nin waati na politiki sira fɛ fo ka taa fara mun ye sɔrɔ sira fɛ ko dɛmɛ ko a bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲangilibaliya mun n'o tun b'an ka jamana la i bɛ jamana nafolo ni k'a ŋɛnɛmu i tɛ ɲangi i b'a dun cogo min i ja i b'a dun a kɔ kan k'a dun a ɲɛ kan ko o ɲangilibaliya mun n'o tun bɛ jamana kɔnɔna la o banni mun kɛra mun ye transition maaw fɛ nin waati na k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka transition maaw k'u sɛgɛrɛ ka ɲɛsin o hakilinata ma o bɔlen kɔfɛ mun ye Faransi jamana ye o tun bɛ na anw ka jamana a dugujukɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen Abu Safinɛ Jara fɛn mun y'a ja a b'o de ta ni ka anw bolo lasɔn mun ye transition marabaaw nana dan fu siri o mun dan na ko nin kɛra kibaruya duman koyi wa k'olu bɛ dɛmɛ ta ni ka transition ni ka a sɛgɛrɛ o sabu kɛ u bɛ ka wuli ka jɔ mun bila sen kan nin waati na n'o y'an ka jamana ɲɛmaa ye n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ a n'a ka cɛdenw k'u bɛ ka wuli ka jɔ mun bila sen kan walasa Mali a bɛ se ka minɛ a minɛkɔrɔ tɔgɔ kɔnɔna la cogo min na Mali tun bɛ taabolo kɔrɔ min ka lawale ka tɛmɛ ko Mali bolo ka o sira mun ta ne ta k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka jamana faama ni ka a sɛgɛrɛ a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen o bɔlen kɔfɛ mun ye INTM maaw ye u ko an ka sɔrɔsilakaw n'a bɛ lɛ faama o kofɔ u bɛ ka wuli ka jɔ mun bila sen kan nin waati na Bamanci a bɛ ka kulekan de bɔ an ka faamaw bolo ko o siratigɛ la k'u bɛ an ka sɔrɔsilakaw gendarme garde nationale a ka ja Mahamadu Beke de ye finitigilaka ye k'i b'i ka jamana in k'a lafasa bi k'u bɛ dɛmɛ ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ wa dugawu don bɛ kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen o ma Abu Safinɛ Jara k'u nin kɛnɛ kan mun ye bourse de travail o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye baabu belebele dɔ fana ko o tɛnkun na o sabu kɛ wuli ka jɔ fana bɛ sen na mun ye farafinna jamana dɔw an yɛrɛ bɛ
bɛ se ka an ka nafolo mugu ni a sera an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nafolo kelen mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan mun ye wari kelen pewu i n'a fɔ Karafi kun bɛ ka miirina ni hakilinata mun ko o sɛlɛ ko o wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na walasa an bɛ se ka bɔ jɔnya juru o kɔnɔna la cogo min na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ 1 2 4 du nouveau kɔnɔna la Igrek Doumbouya ale kalimukalatigi i bonya o b'a la Igrek Doumbouya an b'ale fo ni y'ale bila fɛn min bɛ tali kɛ soir de Bamako n bolo don ka bɔ ni a ye Umaru Angoyiba dɔgɔnɔ fama a ka sɛbɛn don dɔgɔnɔ fama a kumana fɛn min kan o de bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ faransilakaw la a k'a dɔn k'a fɔ ko u fana ka avion min ni k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ boli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamako Paris i k'a dɔn k'a fɔ ani New York choc n'o ye Mauritanie ye a ko u fana dimina wa k'u ko k'u fana ka avion k'o tɛ boli bilen o y'u kungo ye o y'u kungo ye bolo an mago foyi t'o olu ka ni avion ni ngɔni ko tɛ o y'u kungo ye o sabu an ka marabaw fana olu ye miirina n'a hakilinata mun ta ka ɲɛsin u ma o don ko kankarida mun dar'u ye ni y'o jaabi de ye o i y'o de jaabi ta parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ni o ye dɔgɔnɔ Umaru Angoyiba a y'a jira k'a fɔ ko compagnie Air France min bɛ k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 12 tɛmɛnen ni o bɛnna i ka dɔn k'a fɔ kunungo yɛrɛ ma koyi k'a dɔn k'a fɔ ko a kun kan ka wuli k'i kunda i k'a dɔn k'a fɔ Paris Bamako New York choc k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a bɛ taa nin sira in kan koyi parce que ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ waati min na Françaisikaw k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u ka vol u y'a suspendre vol in kɔni ko a wulili k'a dɔn k'a fɔ k'i kunda Bamako ani Faransikan k'a dɔn k'a fɔ ka se Mauritanie n'o ye New York choc fɔba ye ko u ye a bɛɛ lajɛlen ka fɔlɔ u y'a bolo kan k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko CEDEAO kɛlen kɔrɔ ko ka ɲagini bere bi ɲagini bere in bi tali kɛ fɛn min kan avion sirako bɛ a la hali duguma sirako ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ ko o sanction bɛ sen nɔ passager minnu ni olu kan ka taga segi kɛ nin dugu kofɔlenw na ni o ye Paris ani Bamako ye ka taa bila New York choc a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasaralen don k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko faransilakaw ko y'u ka vol u y'a suspendre faransilakaw ka vol k'a dɔn k'a fɔ min ni a kun kan ka boli nin furancɛ in kɔrɔ a ko u ye a jɔ fɔlɔ k'a sababu kɛ fo ka taa se fɔ nouvel ordre ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ni bɛn kɛra hakililaw la waati min na ni bɛn kɛra fɔlen na wa k'a dɔn k'a fɔ ko u na boli u n'a boloda koyi parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko hakili jigin don san dɔ la walima k'a dɔn k'a fɔ o don ko an kɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ Faransi avion dɔ la min ni o k'a dɔn k'a fɔ o wulila Côte d'Ivoire k'i kunda i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Gao kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ko nin y'a sɔrɔ k'a fɔ suspension o bɛ yen koyi n'o ye sanction ye dɛ waati min na i ka dɔn k'a fɔ anw ka Mali ɲɛmaw k'olu y'a ye k'a fɔ faransilakaw ka avion dɔ kɔni bɛ k'i yɛlɛ k'i dogo ka na don anw ka jamana kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an ka ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ transport ko ma i ka dɔn k'a fɔ ko u ye lettre ci u ye bataki ci i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kangare Dakana min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛw la k'a dɔn k'a fɔ ni a Faransi avion ni a yira Mali dugukolo kan k'a dɔn k'a fɔ n'a yira dugukolo kan nin kɔ ko min ma kɛ faransilakaw ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ko u n'a a bɔ u ɲɛna o de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ko jurudo ye juru sara ye a bi n'a fɔ k'a fɔ faransilakaw u fana dimi mɛn k'a dɔn k'a fɔ u ye jaabi kɛ y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni Mali ɲɛmaw y'a fɔ u y'a faamuyali sɔrɔ a la nka min bɛ tali kɛ olu yɛrɛ fana ka avion na ni minnu fana kun kan ka na hali magoɲa ciw la aw fɛ Bamako yan wa ani Mauritanie cɛ wa o avion ko an ye olu bɛɛ lajɛlen fana jɔ koyi avion min ko de k'a dɔn k'a fɔ o ye vol AF 4142 k'a dɔn k'a fɔ du 12 janvier 2022 k'a dɔn k'a fɔ o de kun kan ka kɛ avion ye avion min ni a kun kan ka wuli ka jɔ kɛ k'a daminɛ Bamako New York choc ani Paris kun kan ka passager donni ka taa o yɔrɔw la k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw ko u dusuma tɔɔrɔlen don k'a sababu kɛ malidenw ko u ka avion kana na u ka dugukolo kan passager minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ Faransi ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana na tile fila kɛ u bolo yen dɛ k'u fana ti voyage kɛ ni marché bilen e ko ten wa u dimina dɛ olu ka kuma yɛrɛ kɔni ko accord de défense ko accord de défense ko pankuru mun bɔra mun ye Abidjan ka na ko mun ye Barikani ka fɛn dɔ de tun b'a kɔnɔ ko o pankuru de don n'i dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ ko k'a fɔ ko accord de défense an y'a fɔ Gabi waati mun na a ko bɛ bila sen kan ko an t'a la bi Abu Safinɛ Jara an t'a la sini accord de défense Kabila Djibrima b'a signé don mun na ne Faransi ye a fɔra ko a kɔnɔ ko maɲi malidenw t'a dɔn fɛn mun b'a kɔnɔ an t'o kalama o fɛn min b'a kɔnɔ malidenw t'a dɔn accord de défense mun b'anw ni Faransi cɛ walahi f'a ka bɔ yen f'a ka réviser de fasoden jugu minnu sɔnna ka jamana janfa ka t'u tɛgɛ nɔ na olu de nɔ don
accord de défense on a la calme ne français ma keme faga ngo faut ti boala hein accord de défense on a la ya munya anga sanfela ko o be kalfalo no france la hein be kalfalo mo let's ga bla ko na ma yere be siga jamana jamfa ka seni niveau ma quoi kagele hein accord de défense a ka réviser wol ma ka boy pepe abana Fatima falani oye Umaru Angoy Baye Umaru Angoy Ba ayayira halibi korofo ngono ka ko kadu ka fo France la ko ne korofo mi vo ode ka fo na manya ka fo ko avion bela jele bi jo hal ka je ka do ka fo avion do be bulibuli la ulu ni France che wal ma ba ko Mali ani France che anga do ka fo ko o avion bete voyage ke avion ko avion do be ka do ka fo na fi dabora korofo mi na ko avion do be ulu ye sura suka ko ye munu ni ube sura si mina unda ka segila nu be sura si duminu ta ka segi ko na ko nunu bela jele ka jo ko do na tala ko anga zigina ka fo ko gola chama ne be ni ba don ko ni amina o soro tuguni ko ka sababu ke ka do ka fo ko barkali surasu wal ma minisuma surasu ko nunu chama ne be ka do ka fo ko avion bi wuli ni nunu ka fe chama ye ka do ka fo kana malik konona na o ko na fora ka fo ko ni bela jele ka jo na manya ka fo ko sanction bi ke ko jachimina de kanga ke ka fo wara ka bonyana munu ye voyage simple ye o avion ga jo ka min ka do ka fo fe mi metal avion militaire la ko na fara ko nunu bela jele ka suspendu ay ka do ka ko do na tala ko ni fana kololo baye min ni andi sigini oye ma funi fle ijoy ama foko yi iba do ube kuma de www.com ke ama fu nyana taw panguru ko ba mu nu ga panguru dogole mu wuli ka bo mu nya Abidjan kona kana gaw kona la ko imbo oro de la obsiga aga panguru wuli tuja akera mu ye soro suga panguru wo amana ge panguru wo obsiga wuli kana mu ye anga jamana kan toji ka soro mu ye anga jamana fama amulu la dunia kagele obsiga kagele avion be transporter me fano ba aviona wa fama ko transporter wa madona buratia o de be so bi ka avion localisé ya fam abe romina uka panguru muna bora Abidjan ka tamuye gawo uyo o etene ka faka pe aywa usabu ko wakila ko atida yeble kwa panguru imena anana mission muna abe no ke kata aunti na yi andaye do dunga fo semu ne falena avion kanga nye akako kanga nye do straminga nu yo datugu ana uyo de datugu avion bi sele ki dogo ko nuka koke wa ko munu ndo nyuma ko tede abana chani dudu obisi ko ketuji chani do bogara mun kala matane o gogolo de tra bi muye mali de mun flene France ni kunga na malu konna la air France ko ku air France ku ko a suspend folo ko emeni yorone la aywa mais kuna fone mun be nu ba ka mo akli nyakami bo afoko ba ko sura suka avion do ko don ko anga jamana marabaw ku ma so muye sura suka avion ngana o tere aya dugo kana de anya fana na ya dugo kana ble fakasa alni sura suka do ni mali sura suka fende kaba ay obusaka na me adugo ku ye fendmen aywa dugo ku ye fendmen amanga dugo de aba dugo na kunjumena bana ko imbedo aywa aba dugo na kada kunjumena ka che ato da nga jamana ya aba ga panguru wuli dugo la kana no ye ka to jigin gawo ka bo gawo kata Abidjan ka bo Abidjan kata gawo anga maraba te fem kala o ko ye côté anga ni amainga koro aywa amatuka ko la afio Abu Safran jara indépendant ne bale samaka grena ni yata mamun kuma na kono ode fasirikela jekulu ye ko mun anga erege manin bamumbe bob marle era kofe amumbe sanfe ode koro Alpha Blondy ivoirien koro bonade ivoirien nyumado awa anyumado koro bonade olu fana te ivoirien pirate de ay olu tede ay Alpha Blondy la hawla olu koni akomu munya chokroba akbara kono be Alpha Blondy ko fo sidaw ye ngani ajuga mun tani ka nga jamana koni ka asgere munya chokroba akmara ni kanya si sidaw maraba mani wati na ako ba meddo mina na foko bi sidaw ma nga fere ni dabali bela lele tiga singa jamana imbe gele mun kono la no be ba maliba ko fo Abu Safna jada o mesika boni gele kono la tugumuna Alpha Blondy ako munya sidaw mau ninga fara iyo mwaka ubolen fleka ninga ni ajuga mun tani ka jamana koni ka asgere ukadon ka
k'a fɔ ko fɛn dɔ fɛn bɛnta tɛ bi wa fɛn bɛnta tɛ sini olu kun kan ka wuli ka jɔ de kɛ o sababu kɛ n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko mun diinɛ marifatigiw olu bɛ an ka jamana o kɔnɔna la ko wuli ka jɔ kun kan ka kɛ CEDEAO maaw de fɛ mun ye diinɛ marifatigi ninnu u bɛ se ka bunde cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la Alpha Blondy a ka fɔ la a ko mun ye jamana 15 mun bɛ nin waati na n'olu kɛlen bɛ ka garde da ka ɲɛsin an ka jamana ma o jamana 15 Abu Safinɛ Jara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a kelen bɛɛ n'o kun ye sɔrɔsi 1000 bila ka na an ka jamana kɔnɔna la o kun dagosi ko a kun ka bon kosɛbɛ o na kɛ sababu ye ni ka bamaci kɛlɛ ni ka a bolo da nka Abu Safinɛ Jara k'u m'o o baara kɛ koyi ni ŋaniya juguya mun filɛ nin ka u y'a ta ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn don fɛn bɛnta tɛ bi wa ko fɛn bɛnta tɛ sini a ko mun ye CEDEAO subaw n'a bɛ Alassane Dramane Ouattara n'a ka maaw kofɔ k'u y'u ka dessin kɔni n'o yira ka ɲɛsin mun ye bamaci kɛlɛ ko ma ko wa ko siga t'a la koyi k'u bɛ baara mun fɔ n'an bɛ don min n'a fɔ ko bi maa dɔ de kɛlen bɛ kɔfɛla la dibi la o de bɛ ka u pousser ka ɲɛsin min ye an ka jamana o ma Alpha Blondy a ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO maaw k'o kun ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan walasa mun ye jamana in a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ la sanction minnu filɛ ka ta ka ban Maliba k'o sɛgɛrɛ sanction do fɛn bɛnta tɛ wa fɛn bɛnta tɛ sini hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kun b'o sanction ta ka jamana sɛgɛrɛ i bɛ ka fanga k'a binna waati mun na k'u kun ka o sanction ni k'a ta ka jamana kɔni k'o sɛgɛrɛ ko nka nin waati laban ninnu na Abu Safinɛ Jara ko mun ye an ka jamana y'o taabolo mun yɛlɛma n'o ye partenaire ye k'an bolo bɔ Faransi bolo ni ka taa di Irisilaakaw ma ko gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ko o bɔ o yɔrɔ de la Alpha Blondy a ko k'ale b'a yɛrɛ ɲininka ko kun jumɛn na mun ye chef d'État CEDEAO maa ninnu u ye nin hakilinata in ka a ta k'ale b'a yɛrɛ ɲininka ko CEDEAO maaw ye nin hakilinata in ta kun jumɛn de kama o sababu kɛ mun ye ba Maliba ye ko siga t'a la k'a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la n'a ma ye k'a fɔ an ka jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la Faransi b'anw fɛ ɲɛ a bɛ san caman a b'o bɔ san 8 fo ka taa bila san 9 ɲɔgɔnna la sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na bamaci kɛlɛ dɔ de bɛ ka fara kan ka taa fɛ ne fɛn ma bɔ a la ni fɛn ma fara kan Abu Safinɛ Jara ko foyi ko o ti ka bɔ a la an jagoyalen don nin waati na ni ka an ka dɔnsen ni ka sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma ni ka taa an bolo di mun ye Irisilaakaw ma ko o kɛlen ko o man ka kɛ mun ye sanction tali ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ dɛ nin ye jamana wɛrɛ maa ye Alpha Blondy cɛkɔrɔba de ko ten a k'u ye fɛn min kɛ fɛn bɛnta tɛ u y'u ka dessin de yira CEDEAO maaw y'u ka dessin de yira n'o tɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jihadistes bɛ jamana in kɔnɔna la yan a kan ka fara ɲɔgɔn kan ni jihadistes ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nka o yɔrɔnin bɛɛ bɛ taa sanction ta ka surtout jamana min bɛ gɛlɛya kɔnɔna la u y'u ka dessin yira Alpha Blondy y'a fɔ a ko mun ye ko in tɛ o yɔrɔ la koyi ko in ye dɔrɔn aw y'an partenaire yɛlɛma ko gɛlɛya in bɛɛ ye nin Abu gɛlɛya in bɛɛ ye nin an ko an tɛ Faransi ko la bi an tɛ Faransi ko la sini an tɛ Faransi ko la sinikɛnɛ n'an borokotolen o wa an bɛ mun fɔ an bɛ segin a kan dɛ maa o maa n'i ye nansara kɛlɛli daminɛ n'i seginni kɔ i t'a bɔ ayi n'i seginni kɔ a bɛ suru i da la dɛ an tɛ segin dɛ n'i ye nansara kɔni kɛlɛli daminɛ n'i seginni kɔ maa min fa y'i yɛrɛ fa dɛ an tɛ segin u tɛ to yen ça c'est fini ça an tɛ segin dɛ n'i y'an taalen de ye a banna o bɛɛ la i bɛna ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔ denjugu dɔw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ nin kana sa anw kungo la anw yɛrɛ ka fɔsidenw dɔw bi yan olu ko nin de ka ɲi ko nin de ka ɲi ko an y'a fɔ a ye o an y'a fɔ a ye o u bɛ ka maaw ja bugɔ radio sow sanfɛ télé sow sanfɛ saraw tɛna sɔrɔ a bɛ ta a kɛra kiri a bɛɛ nkalon est-ce que ala ka ɲɛ ka d'a ma amina rabi i bolo kari ka don bidi kɛra k'a fɔ soir de Bamako mɛ bɔ ni a ye soir de Bamako k'a dɔn k'a fɔ Yusufu Konate u ka sɛbɛnno k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ sanction ko ale hukumu kɔnɔ hali bi k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement n'o ye Mali gouvernement ye gouvernement min ni o bɛ transition cogoya la an bɛ waati min na komi bi ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen ni a bɛ wele ko direction générale du commerce et de la concurrence ni olu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jago ani jagomisɛnnin ni jago kumaba k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a direction sɛbɛn bɛ direction kɛmɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda k'a dɔn k'a fɔ o wulikajɔw bɛ tali kɛ fɛn min na hakaja ka don suguw kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ sannifɛnw feerefɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ ka wulikajɔ kɛ k'a larawe k'a dɔn k'a fɔ sanni feerekɛla minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ u b'a ka fɛnw da sɔngɔ dantɛmɛ sigi u kan k'a dɔn k'a fɔ ko bɔgɔ jeninen k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛ wele u bɛ wele a banna nin fana de ka di commerçant dɔw ye o a ka gɛlɛya dɔrɔn a banna olu de bɛ tila ka t'u biri misiriw kɔnɔ ye a banna Allahu akibar parce que b'a ka fɔlɔ ni laara ti ja dɛ a ti ja dɛ
ma caman b'i ta ye yan a banna awɔ Yusuf Konate a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi direction générale du commerce et de la concurrence k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda wulikajɔ in bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ ka don kɛ suguw kɔnɔ ka wulikajɔ kɛ ka larawali kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na sugu fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye suguba ye k'a dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ ka don butigiw kɔnɔ ko contrôle kɔni ko o baaraw daminɛna ka ban Mali gouvernement ko u y'o baaraw boloda wa k'a dɔn k'a fɔ contrôle min tali kɛ fɛn min kan sɛgɛsɛgɛli min tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sugu kɔnɔna na sannifɛnw u da bɛ se ka bɛn cogo min na u bɛ se ka kɛ prix ye prix minnu k'a dɔn k'a fɔ population n'o ye sigidalamaw ye bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabi waati min na CEDEAO kɔni k'a dɔn k'a fɔ u ye sanction u ye a bolo kan sanction u ye a da jamana kan fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ani opérateurs économiques olu ye ɲɔgɔn yew boloda ɲɔgɔn yew bolodara k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu ni olu bi sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ka se ka boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sannifɛnw na sugu kɔnɔfɛnw da dumunifɛnw olu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na maa si kana prix sigi i ka fɛn na ko k'a d'a kan ko CEDEAO kɛn bɛ ka sanction kɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ ko n'a fɔra ko embargo kaba commerçant dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni maa bɛ se k'u wele ko fasodenjugu dɔw ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen ni nin waatiw sera kaban u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ fɛn min ni a da man gɛlɛn k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a da bɛ se ka gɛlɛya cogo min na o de sababu la direction générale du commerce et de la concurrence a k'u bɛ ka wulikajɔ k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ ka don jamana a sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɔɔni ka wulikajɔ k'a boloda butigiw kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na ka sɔngɔ dandɛmɛ di u ma a k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛna bɛnɛ o de sababu la ni maa min ni tɛgɛ tara k'a fɔ ko e kɛn bɛ ka sɔngɔ di i ka fɛn ma sɔngɔ min k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛ bɛrɛ o bɛrɛ bɛnnen tɛ population ma a k'a dɔn k'a fɔ ko i na taa i ta ɲɛfɔ bɔgɔ jɛnen kan dɛ o de sababu la opérateurs économiques ko i k'a dɔn k'a fɔ u ni gouvernement u ye wulikajɔ boloda wa opérateurs économiques ni o ye sɔrɔ bosomaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko wa olu na u jɔ u jɔyɔrɔ la wa da fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko produit de première nécessité k'a dɔn k'a fɔ ni o ye da dumunifɛnw ye a bɛ se ka don ka caya anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ a kɛn bɛ ka wulikajɔ boloda Murutanikaw kɛrɛfɛ wulikajɔ k'a boloda Aligérikaw kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Murutani a ɲɛmaw ka se Aligérie faamaw ma k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ se k'a to Mali commerçants bɛ se ka doni fɛnw ye ka bɔ Murutani cogo min na u bɛ se ka doni jagofɛnw ye ka bɔ Aligérie cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ hali ka se Laginɛ ma Laginɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ye dondaw ye min b'a to k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw a bɛ dɔw fɛ jagofɛnw nin bɛɛ lajɛlen ye sugu kɔnɔfɛnw u bɛ se ka na nin sira wɛrɛ minnu fɛ min tɛ CEDEAO jamanaw ta sira ye CEDEAO jamana ta siraw ko k'olu to yen nin waati in na o tuma nin sira kura minnu filɛ ni an bɛna olu bolo da k'a dɔn k'a fɔ ni don bɛna kɛ olu fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu na kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔna k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ produits la wa k'i k'a dɔn k'a fɔ sugu bɛɛ lajɛlen na labɔ ni produits ye dɛ parce que ka fɔla ni k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Yusufu Konate Yusufu Konate a y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ da dumunifɛnw na ko a gɛlɛya tɛ jamana in kɔnɔ koyi ko a gɛlɛya tɛ fansi fɛ nka min ye sɔngɔ dandɛmɛ ye ka o da produits kan wa gouvernement kɔni kɛn bɛ ka o wulikajɔ o bɛna boloda k'a dɔn k'a fɔ ka o larawali k'o kɛ maa o maa n'i tɛgɛ tara i k'a dɔn k'a fɔ i kɛn bɛ ka sɔngɔ sigi i ka fɛnw kan min tɛ sɔngɔ ye walima sɔngɔ dandɛmɛ k'o sigi i ka jagofɛnw kan i k'a dɔn k'a fɔ ko i na taa ɲɛfɔ bɔgɔ jɛnen kan dɛ marifa juguru o bɛ don i tɔnkɔrɔ dɛ i t'a bɔnɛ a ka ɲi ta n'o Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Yusufu Konate foli o bɛ taa ni ka sɛgɛrɛ indépendant ne b'ale sama kura ye Abu Safinɛ Jara ka gɛrɛnna ni ye indépendant ni ye ale sama mun ye Sori Ibrahima Kulubali ye Sori Ibrahima Kulubali a kumara arbitre CEDEAO arbitre CEDEAO ne mana ni Mali ka arbitre ni Mali ni Tunisie fiyata arbitre ya jalatigɛ ba ye ne mana ni a bɛ CEDEAO maa don a ye Hashim tɔgɔ ma jamana jumɛn ka don fɔlɔ Zambia tɛ ya Zambi o jamana mun ye Sori Ibrahima Kulubali a ko mun ye kafu ye siga foyi t'a la o bɛ na jɛrɛ kɛ ka ɲɛsin mun ye ni arbitre ye a filɛ ka nin baara mun ne a kɛra tan o sababu mun ye rapport bɛɛ lajɛlen kɔni ko o dara nin waati na kafu maaw kɔni o ɲɛkɔrɔla o la Fatiriba ka fɔ la mun ye Sori Ibrahima Kulubali a ko a ma dogo maa si la k'a fɔ ko mun ye ni arbitre zambien ye ko siga t'a la Mali ni Tunisie karilen ɲɔgɔn na araba tɛmɛnen mun ye Lembe
lembe ale dugu ye mun bɛ Cameroun o kɔnɔna o la ko mun ye kafu ye ale kɔni ye laɲini kɛ ka nin ko in kɔni k'a bɛ se ka lajɛ cogo min na fɛn jumɛn de ye nin jalatigɛba in Zambien nin ka a sɔrɔ Patrick ka fɔ la a ko mun ye nin ko in a nana tariku la koyi k'o sabu kɛ mun ye sanga 89 jalatigɛba k'a ye file fiyɛ k'a sɔrɔ a ma se yan o pa ale y'ale fitiriya kala dugu jumɛn la a y'a kala minɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔ b'o yɔrɔ filɛ faamu koyi ale tiri ye file fiyɛ ko 2 de kɛ 85 minutes a y'a fiyɛ a tila ka segin tuguni 89 minutes k'a fiyɛ a kɛra ten yɛlɛ ko don sa file fiyɛ ko 2 a fɔra ɲɛna ko Asimu de bɛ ka nale o a siranna a bolila a fɔra ɲɛna ko Asimu de bɛ ka na a ko nin kana an da dɔwɛrɛ fiyɛ bilen dɛ n'a t'a ɲɛdɔn a ka taa kalan ko ɲuman a b'a ɲɛ dɔn koyi bon nin t'a siɲɛ fɔlɔ dɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ayi o tuma munna tɛ se k'ale yɛlɛma wa maa wɛrɛ tɛ yen wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin ko in k'a sɔrɔ Fasiriba ka fɔ la a ko mun ye alibituru yɛrɛ ka jɛkulu mun n'o bɛ kafu o kɔnɔna la olu kɔni ye kunnafoni nin k'a da mun ye kafu maaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko nin jalatigɛba in n'a bɛ Zambi ka jalatigɛba in kofɔ ko fɛn mun ye a sɔrɔ a b'u ko a farila fitini ko fanga de bonyana kosɛbɛ température ko de yɛlɛla funteni o température yɛlɛla température température de yɛlɛla ayiwa température yɛlɛlen funteni de gunna la a bɛ nafa a fari tɛ funteni ku kɛ a tɛna ko ye a n'a ko ye o a fari tɛ funteni ku nka kafu maa kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la nin ko in bɛɛ lajɛlen ko a na fɛsɛ o sabu kɛ mun ye jalatigɛbaw ka jɛkulu min bɛ kafu kɔnɔna la olu kɔni ye rapport kɛ ni ka t'o bila kafu kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko nin jalatigɛba mun filɛ nin ye ne Zambi ka den don dolaci mun na a y'a fiyɛ Mali ni Tunisie jamana ni ɲɔgɔn cɛla la n'anw ye Bubakari Tunisie la kelen ani Kalangolo ko mun ye baara mun ne a kɛra a kɔnɔna la ko fɛn mun n'o ye jalatigɛba in nin ka a sɔrɔ o de ko a farila funteni ko a yakubara kosɛbɛ ko température ko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla k'o de kɛra sababu ye min ye jalatigɛba in ko a ye file fiyɛ ka sɔrɔ mun ye dolaci kɔni ko a ma ban nka mun ye kafu maaw ko don n'a nataw la u na ko in kɔni k'a jateminɛ ni hakili ye fasiri filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ kabako fa duniya a fanbaranbaki mɛ n tɛgɛ don teliya la Jara k'a dɔn k'a fɔ ale ka sɛbɛnno npogotigini dɔ k'a dɔn k'a fɔ ni a cogoya ko fɛn min ye Bafulabe ka don npogotigini dɔ Sekoba Sise a ye k'a dɔn k'a fɔ ko furu a tɔgɔ kɔɲɔso tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a taara i yɛrɛ kan don juru la k'a yɛrɛ fa koyi npogotigini n'a kɛ muso de yɛrɛ fa a yɛrɛ e b'a sɔrɔ jagoya furu do kɛ o don a furu ka nin ko ninnu dabila nka nin ko ninnu mana kɛ cogo cogo maa man ɲi ka n'i yɛrɛ fa koyi n'i yɛrɛ fa a ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ diɲɛ duman ba in na yan k'i yɛrɛ fa a bɛ k'i kɔ o e bɛ taa mun sɔrɔ i bɛ taa direct fo Abu a banna sans intervention n'a i bɛ taa fo Abu n'i yɛrɛ faga yɛrɛfagasu kɔni e tɛ kisi yɛrɛ ayiwa n b'a fɔ ten yan yɛrɛfagasu e tɛ kisi i bɛ taa fo Abu o kɔni mana gɛlɛya togo togo ka n'i yɛrɛ faga o ye jamana yɔrɔ jumɛn Abu wa Abu Ala k'an ni yen cɛ anw tɛ taa yen o ayiwa anw bɛ taa mun ye nɔnɔ kɛnɛ a banna o bɛ yɔrɔ mun na a bɛ min fa min fɛ anw bɛ taa yen a banna sogo ni zamɛ o bɛ dun yɔrɔ mun na muso hɔrɔnmaw bɛ yɔrɔ mun na anw bɛ taa yen an bɛ taa yen de an bɛ taa yen dɛ an bɛ taa yen dɛ Fasiriba ka fɔla ni o ye Bugu Jara ye Bugu Jara a y'a jira k'a fɔ ko nin npogotigi ni a cogoya ko Sekoba Sise Bafulabe ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o cogoya ko dugu min bɛ ni o cogoya ko k'a dɔn k'a fɔ Bafulabe ka don dugu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ npogotigi san 18 Baɲango npogotigi in kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna fɔ a kɔni donna furu la furu min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni a somɔgɔw kɛmɛ ka diyagoya di kamalen dɔ ma k'a dɔn k'a fɔ furu in kɔni a sirilen kɔrɔ kɔfɛ npogotigi in kɔɲɔso o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ jɔkun kelen kɔfɛ an npogotigini ko a kɛlen filɛ k'i sɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i ɲɔwari filɛ k'i ɲɔwari ka bɔ k'a dɔn k'a fɔ ka taa ka kamalen dalen to sunɔgɔ ni o ye a furucɛ ye koyi parce que b'a fɔ la o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ npogotigi ani juruja dɔ bɔ mɛ juruja in fɛn bɛ ka taa juru in kɔni k'o gulon yiri la fɛn min bɛ tali kɛ ka juru don a kan kɔnɔ ka sin ka i bila ka jigin o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ ko npogotigi a taara kiyama i yɛrɛ fa
Patriba ka fɔlɔ lara tɛ diya i bolo ti nɔgɔya dɛ tɛ nɔgɔya o wuli ka jɔw kɔni bolo dara a kɔni yirala k'a fɔ ko hakilina min nana ni nin ye k'a dɔn k'a fɔ o ye nin npogotiginin ye k'a dɔn k'a fɔ min bi tali kɛ furu la furu min ni k'a dɔn k'a fɔ ni a donna na min ni a ma diya a ye koyi a bi n'a fɔ maa an bɛ min wele ko mariage forcé o ye jagoya furu ye k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni kabini waati dɔ la furu ko in a bɛ sen k'a daminɛ waati la ka se fɔ sisan ma npogotiginin kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ min filɛ nin ye kamalen ale tɛ a fɛ koyi ni ale ma kamalen va ale n'a yɛrɛ fa ko a bina fɔ npogotigi kɔni a y'a yɛrɛ fa koyi ne sababu la gendarmerie min ni o bɛ Bafula bɛ coya la u kɛlen filɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na maa 5 bayango a bina fɔ u kɔni kɛmɛ ka tɛgɛ da olu kan fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ gendarmew bolo walasa ɲininkani a busanmisɛn ka gwan olu la a teri filɛ nin ye an ye min bɔ kabako kɔnɔ Bugu Jara ale ka sɛbɛn don Bugu Jara bɛ fo Abu gɛlɛya mana na cogo o cogo a essaye k'a sportif a banna gɛlɛya a mana na cogo o cogo kan'i yɛrɛ fa dɛ ma nɔgɔ dɛ maa minnu bɛ gɛlɛya mana na u bɛ t'u yɛrɛ fili 3e pont kɔnɔna la ye ka juru don i kan na k'i yɛrɛ fa i bɔra gɛlɛya mun kɔnɔna la ye ɲa diɲɛ kɔnɔ yan i bɛ taa mun sɔrɔ lahara o ka jugu n'o ye lahara n'i sera i bɛ taa Abu de o i bɛ taa ye i bɛ taa Abu de i n'anw tɛ ɲɔgɔn ye i n'anw tɛ ɲɔgɔn ye dɛ kosɛbɛ maa kɔni k'i yɛrɛ fa Abu yɛrɛ t'a la dɛ hɛrɛ t'a la k'i yɛrɛ fa dusukasi n'a nana togo o togo limaniya i k'a da Ala kunna ni cɛ i k'a da Ala kunna dɛ i bɛ k'i yɛrɛ fa ko i tɛ cɛ min fɛ lala n'i ye a ta ni Ala ye kalo 3 e bɛ tila k'a fɔ ko i tɛ cɛ wɛrɛ fɛ diɲɛ nɔ ni nin tɛ a banna limaniya alors n'ale ye fɛn min kɛ o de ka ɲi nka n'i yɛrɛ fa a banna diɲɛ sogo dumanba ninnu bɛ taa k'e to jɛgɛ fɔlɔ ninnu tɛ sɔrɔ bilen lahara fɛnɛ mɛlɛkɛw bɛ taa i busanbusan ye o bɛ kɛ dɛ o tɛ wa o bɛ kɛ busan bɛ yen nɔ o ma nɔgɔn mɛlɛkɛw b'i busanbusan dɛ busan minnu bɛ yen ko in bɛ ten de a banna e mɔkɛ ma taa ka na ne ka taa ka na min o taara o mana fɔlɔ o bɛ yan ale bɛ yen ale kana na yɛrɛ ale bɛ jumɛn na ye sogo ni zamɛ ka ɲi ale bɛ sogo ni zamɛ o de ka ɲi awɔ kɛ kana fɔ dɛ